nam bintu ni nam karsan bife nam o de kadi ala ye nam karsan tife nam o de ka bo ala bolo nam ni mogo ko bife nam ay problème dima nam ni mogo ko tife nam ay daga boyda nam babu jeli kaba denyu nam mariam nana nam ajogo nam mariam nana nam adambe nam mariam nana nam akewale nam mariam nana nam ay femi musulman guinée ya mariam yo musulman de bamako nam bani moneje bintu nam ichasiri nam bintu nam jurumine nam bintu nam ituma barake nam sisan de bara bibolo nam bintu nam ikuma togoy nam sisan de togo nana nam bintu juguya kuma damine sisan de juguya nana pale min ka boni pale peye bamako marambaya goro jelike mata jelimuso mata farafinani fara jeli bintu nam kono yeni fa nam maranko nam ni tuba do bintu kumbe yan pale min ka boni bilampe sadi min ka boni sadi bi akubota wallahi afo bintu maram nana cɛ 7 ka na jigiya i nɔfɛ i kanu date min b'aw dusukun na aw ɲɛ b'o la aw tulo b'o la yanni pari ka ja e taara i ma sinabo kɛ i donna pari i taara surprise kɛ maram mana juru sara dɛ maram k'i ma k'aw ye fa kelen ba kelen de ye i bɛ juru don mɔgɔ la min sarali bɛ ban aw tɛ juru don ɲɔgɔn na aw ye fa kelen aw ye ba kelen bitigani kɔ ma maramba dabi bintu fa sara a ko a fa ye n denmuso fɔlɔ don maramba i ye n ka ŋara ye i ye n ka jeliden ye i ye n bonya k'an to n dama na lako nana ne nan'i sigi e ko a ka kɛ cogo di maramba ko tigani ne ko cogo min a banna bakari jaabi bakari jaabi nana soni maram ka donya an dogo fɔlɔ a ye ko dilan ye saya ni balo cɛ jelimuso ma deli ka min ɲɔgɔnna dilan ye jeli kaba bintu n'anw y'a ye n'anw y'a ye ni maramba ye bibi da anw ma ka kɔnba lawuli ka na anw dun fana ye maramba ka jɔn de ye kɔngɔ t'an na minɔgɔ t'an na anw falen don an ni yɛrɛ yɛrɛ la jɔnkɛ kamalen mun jelimuso bɛ se k'i waso k'a ye jɔnkɛ kamalen sɔrɔ o ye maramba la yɛrɛ de segesi ka nin balo fa segesi ni ne ye maramba kɔsɔ sababu fɔ arijana ne bɛ n jɔ ne nana e de kɔsɔ bon bisimila ka filɛ de tubabu ko ten la parole s'en va c'est que c'est reste fendeli a barika de maa min maa min ye dugu wuli de a ye dugu wuli a gara da yɛlɛ a tila tuguni a y'a kɛwale fana kɛ jelimuso mun ni n'a bɛ jɛ n'i tɛ tigɛ a la jelimuso mun n'a bɛ jɛ don jelimuso mun a bɛ hɔrɔnya don jelimuso mun a bɛ silamɛya don jelimuso mun bɛ kule ni masa arahamani ye o masa arahamani tuguni n'a bɛ tila tuguni ka maa mun laminɛ i b'a la a b'a laminɛ ni fɛn mun a diinɛ n'a ŋaniya jelimuso mun diinɛ ka ɲi n'a ŋaniya ka ɲi bintu e yɛrɛ ka kuma maa sepe anw dar'i ka sepe ka kana laminɛ kɔnɔna na anw bɛ fɛ ka taa fɛn dɔ lakali mali la k'a dɔn k'a fɔ ko jeli kaba bintu balolen bɛ fuseni baden teri balolen bɛ fuseni baden jɛɲɔgɔn balolen bɛ fuseni baden ka sepe balolen bɛ bintu n'a sɔrɔ e balolen bɛ laginɛ kɔnɔna na marama ka jɔnkɛ jɔ la marama ka jɔnkɛ jɔ la ko dɔw nagare mun bɛ diɲɛ kɔnɔ e ma min k'aw ye a ye fɛn bɛɛ d'a ma mun bɛ diɲɛ kɔnɔ e ma min k'aw ye ko dɔw nagare mun bɛ dugu kɔnɔ mun bɛ dugu in kɔnɔ k'e ma min k'anw ye maa dɔ n'i ka ŋanadenw bɛ taama mɛ i tɛ se ka jɔyɔrɔ ta o ye ka tila tuguni maa dɔ n'i ka ŋanaden bɛ taama maamu fusenibaden walayi i t'a lɔ lɔse nin kɔnɔ i n'o tɛ lɔse fan kelen lagare n k'e y'i faso kunnawolo e y'i kabila kunnawolo